hakilila tigɛlen do kaw tilenna hɛrɛ la o kama an nisɔndiyalen b'aw sɔrɔ ɲɛta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na ka bɛn bi alamisa ma seliba kalo tile 25 hijira 1444 donna aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin ye. An ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka jatigɛ wale kɛba ma 22 kɔni daji a yirala k'a fɔ nin wulikajɔ in kɔni na min ye anw yɛrɛ ka surasi kelen ye o kɔni ni ma to a la. Espagne jamana ye sefa wari miliyari 2 ta k'a di Mali ma walasa a ka don balo la k'a di maaw ma maa minnu yɛrɛ ni baloko gɛlɛya b'u kan nin waati in na. An ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na Côte d'Ivoire kunkanko kibaruw la a yirala k'a fɔ sanji jɔbali kɛra sababu ye ka maa 30 bɔnɛ u ni na. I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la min y'an ka wolomasiri tabaw ye o kɔni ka wulikajɔw bɛ senna halisa min jatigɛ wale kɛbaw ye ka se ka olu kɔni nɔ gɛn cogo min na ka se ka lakana boli an ka jamana fantan ani naani kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni na min ye an yɛrɛ ka wolomasiri tabaw ka maa ɲɛmaa ye n'o o ye chef d'état-major général des armées ye ale ka ɲɛfɔliw la a y'a yira k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka banbanci wale kɛba maa 22 kɔni daji wa a yirala k'a fɔ wulikajɔw kɔni na min an yɛrɛ ka wolomasiri taba foyi ye ni o nin kɔni ma to nin ko kɔni na Ali Kulubali ale bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna. Mali wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'a bɛ wele ko chef d'état-major général a y'a jira k'a fɔ a n'a da fasoden bɛɛ lajɛlen kɔni tulo kan k'a fɔ ko araba n'o o bɛnna juillet kalo tile 12 kɔnde ma san 2023 a jirala k'a fɔ Mali wolomasiri tabaw o ka kulu ni o ye mission olu min kun wulilen do yaasa ka taa balo kɔni di fasodenw kɔni ma minnu bɛ ni o bɛ sokolo yanfan kɔni fɛ ni gɛlɛya b'u kan ka taa o kɔni lahinɛ cogoya min de la a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye bamaci walekɛba maaw ko o kɔni kun tala ka taa jan kɔni da fɛn ye o convoi kɔni ɲɛ a y'a jira k'a fɔ o senfɛ sa min ye Mali wolomasiri tabaw dɔnniya min b'u la wolomasiri tabaya senfɛ ani jamana kanu min b'u la ani se min bɛ o kɔni ye bi ko o kɔni jɔla o jɔyɔrɔ kɔni de la o yɔrɔ la kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ Mali wolomasiri tabaw sanfɛtaw dugumataw ko o bɛɛ lajɛlen o kɔni ye wulikajɔ kɔni de kɛ ka se ka dankari kɛ fɛn ye ni bamaci walekɛba maa ninnu kɔni de kan a jirala k'a fɔ o kɛlɛ senfɛ sa fɛn ye Mali wolomasiri taba sababu ɲɔgɔn ko olu kɔni banana nga bana da a kɔni ma jogi o tala ka na Sevare lapitani so kɔni de la min ye Mali yɛrɛ ka fɛn ye mobili 2 bɔɲɔgɔnko ko olu fani dɔw kɔni tiɲɛna nga o fana ma kɛ tiɲɛni belebeleba kɔni de faso Mali kunna wa chef d'état-major a y'a jira k'a fɔ min ye Mali jugu ye sa n'u ye terroriste kɔni de a jirala k'a fɔ a kɛnɛ kɔni kan fɛn ye kɛlɛ kɛnɛ kan Mali wolomasiri tabaw ko o ye bamaci walekɛba terroriste maa 22 bɔɲɔgɔnko ka se ka olu kɔni bɔnɛ u ni na u ka moto 12 o y'o bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ maramafan min bɛ ni u b'a wele ko AK-47 ani fɛn ye PKM a jirala k'a fɔ AK-45 14 o y'o minɛ PKM 3 bɔɲɔgɔnko o y'o fana kɔni bɔsi o la ka fara fɛn ye minɛ caman wɛrɛw la ko o kɔni ye o bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ ni maa kofɔlɔ ninnu kɔnɔna danajugu ninnu kɔnɔna chef d'état-major a y'a jira k'a fɔ terrain kan ni ye kɛlɛ in yɔrɔ kɔni de la ko hali sisan fɛn ye ni bamaci walekɛba maa ninnu kɔni ko maaw ko u bolila ka taa u kɔni dogo minnu tɔ kunnakun bɛ yen ni o caman ko u kɔni bolila ka taa u dogo tukɔrɔ tu min ni u b'a wele ko Famabugu ni a bɛ Famabugu kɔni de fɛ wa a y'a jira fana k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali wolomasiri tabaw mugujugu ani fɛn ye sanfɛ mugu u bɛ ko o yeri o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni de la chef d'état-major a y'a jira k'a fɔ ko Mali wolomasiri tabaw u bɛ ka mugu jigi o kan o yɔrɔ la yaasa ka se ka fasodenw lafiya wa a y'a jira fana k'a fɔ minnu kɔni kun kɛmɛ ka nin ja kɔni da ko jateminɛw nana ye k'a fɔ u bɛ taa maa 50 bɔɲɔgɔnko kɔni de la ko nka nin maa kofɔlɔ n'u ye danajugu maa ninnu kɔni ye baara wɛrɛ kɔni kun tɛ o la ka se ka dankari walew ta ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw ma ani fasoden jamanaden gansan minnu bɛ ni u b'o o yɔrɔ la ko o kun bɛ gɛlɛya ta ka se olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnamayaw kɔni de ma o de la chef d'état-major a kɔni y'a jira k'a fɔ ko a bɛ dugawu kɛ fɛn ye maa minnu banana ka kɛnɛya di olu ma ani ka fasodenw bɛɛ lajɛlen kɔni hakili sigi k'a jira k'a fɔ ni danajugu kɛba maa ninnu diinɛ kana gɛlɛ tigilamɛ tiɲɛnikɛlaw ko Mali wolomasiri tabaw kɛmɛ k'u kan de di k'a fɔ u n'a faso malidenw ani jamana ka se ka kɔni sananko ka bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bolo.
Ministri Chidemi ni ale ka baara ɲɛsinnen do baloko sabatili ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na n'o ye Redwana Aga Mohamed Ali ye. Ale yɛrɛ kɔni ye kɛnɛ denfaya ta ni o yɛrɛ kɔni kɛra araba juillet kalo tile 12 san 2023 nin kɛnɛ in kɔni kan min kɔni ye Espagne jamana ye. Ale ye sefa wari miliyari 2 ta ka di min kɔni ye Mali ma ale ka se ka a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min na min ye maaw ye baloko gɛlɛya bɛ maa minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ ye minnu bɔ u sigiyɔrɔw la jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni olu yɛrɛ taara sigi jamana fan wɛrɛw fɛ o maa ninnu kɔni bese maa ba 98 bɔɲɔgɔnko ma ni kɛlɛ ye olu yɛrɛ bɔ u sigiyɔrɔw la ka taa u sigi Menaka, Gawo, Mopti, Tɔnbukutu, Segu, Kulukoro ani Kayi. Aissata Toure ale ye ɲinini minnu kɛ nin ko la a b'a ɲɛfɔ an ɲɛna. Hali n'a sɔrɔ la jateminɛw kun y'a yira k'a fɔ ko maa miliyɔn 2 bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ kun bɛ gɛlɛya kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na kɔngɔ ale sababuya la salongo nka ɲina u yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ dɔ bɔra o jama la san 2023 in kɔnɔna la ka kɛ maa miliyɔn 1 ani dɔɔni ye. O sɔrɔla jamana ɲɛmaaw ka cɛsiri fɛ ale ni u dɛmɛbaga jɛkulu. O maa ninnu cɛla i b'a ye k'a fɔ maa minnu mago yɛrɛ b'a la teliya la olu bɛ taa jɔ maa 180 na. O de kama nin bolodiɲɔgɔnma min filɛ ka kɛ ani Espagne jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ a nana a na kuma la a bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛ lase maaw ma yɔrɔ minnu yɛrɛ la olu ka yɔrɔ o la sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ. O kɛra nimisiwasa ko ye Eric Patterson ma. A y'a yira k'a fɔ nin kasabi kofolenba min n'a dilen yɛrɛ kɔni filɛ nin ye a bɛna don programme in da yɛrɛ kɔni fɛ. PAM ale yɛrɛ de kɔni bɛna ɲɛsin o baaraw ma ka u bɛɛ lase u seyɔrɔw la. O cɛ la sefa wari miliyɔn 300 bɛna ta k'o kɛ baaraw ye yaasa balofɛn ninnu u taa ni ka segin ale ni u tali ka taa n'u ye yɔrɔ gɛlɛmanw na olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Espagne jamana maaw olu ka diplomati o tɔgɔ la u ye a yira k'a fɔ ko olu ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni a kɛ kunba yaasa ɲɔgɔn dɛmɛ o hukumu yɛrɛ kɔnɔna la wa u bɛ nin baara sen ninnu kɛ diɲɛ selikɛlanin yɛrɛ kɔnɔna la. U ka nin dɛmɛ min a talen filɛ nin a ɲɛsinnen don min ma o de ye dun ka fa o sabatili ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ ni gɛlɛya b'u kan ani maa minnu bɛ yen nɔ ni lakanabaliya kɛra sababu ye ka gɛlɛya bin u kan. O kama u ka jamana u filɛ ka eurowari miliyɔn 14 bɔɲɔgɔnko de di eurowari miliyɔn 7 o kɔni ɲɛsinna Sahel jamanaw ma. A y'a yira k'a fɔ o hukumu kɔnɔna la Mali jamana u bɛ se ka u jigi da Espagne jamana kan sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ka dɛmɛ kɔni ta ka o ɲɛsin o ma. O kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ tuguni ko n'i ye a jateminɛ k'a ye i b'a ye k'a fɔ u ye dɛmɛ min yɛrɛ di salon o ni ɲinanta o yɛrɛ bonyana ni o ye. O kama ko Mali jamana bɛ se ka i jigi da o kan san o san. Maa min yɛrɛ ka nimisiwasa bonyara kɛnɛ in kan kosɛbɛ o bɛ tali kɛ minisiri la n'a min ka baara yɛrɛ ɲɛsinnen don dun ka fa sabatili ma an ka jamana kɔnɔna la. A y'a ka nisɔndiyaw yira ka kɛ ni an ka jamana ale ni Espagne jamana ka ni bolodi ɲɔgɔnma in ye min kɛra sababuya ɲuman ye. Redwana Aga Mohamed Ali ale ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ta k'o ɲɛsin royaume ma Mali jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la ka tila ka yira k'a fɔ a b'a jigiya nin baara ninnu ni nin dɛmɛ in ka ɲɛsin u ka an ka jamana ma a bɛna na to sen na don n'a nataw la yaasa u bɛ se ka ja kɔngɔ k'o yɛrɛ kɔni kɛlɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔna la min yɛrɛ bɛ ka dadigi kɛ muso kɔnɔmaw ani denmisɛnninw de la kosɛbɛ. An ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen don Mali ani jamana wɛrɛw cɛ ɲɛnɛbɔli ma ni o ye Ablaye Diop ye ale ni minisiri min fana ka baara ɲɛsinnen don mara cɛbɔli ma ka taa se min fana kɔni ye gouvernement maa 12 ye olu kɔni ni MINUSMA maa dɔw kɔni jɛra ka sigi kɛ sigi yɛrɛ kɔni tun bɛ bolila min kan o de k'a fɔ MINUSMA yɛrɛ ka tagalen min ni a bolodara anw yɛrɛ ka jamana kɔni kɔnɔna na u ka se ka taa hɛrɛ ani baden na i n'a fɔ a yɛrɛ laɲinina sariya kisɛ min taara conseil de sécurité la ni an ko ma ko résolution 2690 Abdou Ouattara ale bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna. Ka sanga ni MINUSMA ka tali ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an ka minisiri caman olu ni MINUSMA ɲɛmaaw kɔni ye baro sigi kɛ an ka minisiriw kun ka ca a kɛnɛ kan o b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye min ye ko in bɛ se ka kɛ basigi ni danaya kɔnɔ cogoya min na u ka se ka lasabati sɛbɛnfuraw kɔni b'a ɲɛfɔ cogoya minnu na sigikafɔ min tɛmɛna Mali minisiri caman ani MINUSMA ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ a hukumu kɔnɔna la min ye hakilina minnu bɛ kɛ sababu ye MINUSMA maaw n'u ka baarakɛminɛnw u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ nɔgɔya la cogoya min na da dora
o koɲɛw la ka se ka o walawala. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ MINUSMA maaw tun bɛ ka baara kɛ yɔrɔ minnu na olu bɛna segin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma cogoya minnu na o hakilina ninnu da dora olu fana na ka se ka hakilijagabɔ kɛ u kan. Jɛkuluba fila o ye a yira k'a fɔ u bɛna jɛkulu dɔ fana bila sen ka jɛkulu minnu bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hakilisigi ni danaya kɔnɔna la walasa baara in bɛ se ka kɛ nɔgɔya la cogoya minnu na. Ani nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni MINUSMA ye i sen bɔ an ka jamana kɔnɔ maa minnu tun bɛ baara la MINUSMA fɛ n'olu ye Mali jamana kɔnɔdenw ye fɛɛrɛ ni hakilina dɔw taara ka ɲɛsin olu ma walasa min ye gɛlɛya ye a gɛlɛya in kana na falen dɔwɛrɛ la an ma sigi ni min ye. O de kama ministre d'État ani mara cɛbɔli ministre ale tun bɛ kɛnɛ kan ka se nafoloko ministre ma fo ka se baarako ministre ma. Abdoulaye Diop ka kɔrɔfɔ la a ye dantigɛli kɛ k'a fɔ an bɛ waati min na bi Mali jamana ɲɛmaaw ani MINUSMA maaw u kɔni bɛnna kan k'a fɔ u na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ sanni décembre kalo tile 31 san 2023 min an b'a kɔnɔ MINUSMA ka jɛkulu maaw an'u ka baarakɛminɛw bɛɛ lajɛlen ka se ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ nɔgɔya la. N'i ye baara in ta k'a lajɛ a kɛra hakilisigi ni basigi ye. Maliden minnu bɛ baara kɛ MINUSMA la olu ka jɛkulu ɲɛmaa ministre Diop ni olu fana ye barosigi kɛ ka se ministre fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ maliden ninnu na minnu bɛ baara kɛ MINUSMA na k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina ɲuman caman ta hakilina minnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka kunno yɔrɔ dɔ ɲini u ye walasa nin maa ninnu u kana na to kunbalana nin cogoya in na ten. A hakilinaw n'i y'u ta k'u lajɛ a laɲini ye min ye sɔrɔ jidili ani hakilisigi ni basigi u ka sabata an ka jamana kɔnɔ. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jɛkulu min bɛ baara kɛ MINUSMA kɔnɔ n'o ye malidenw ye olu ka ɲɛma u ko olu kɔni bɛ jamana ɲɛmaaw fo u k'a dɔn k'a fɔ hakilina min taara jamana ɲɛmaaw fɛ olu na o labato walasa ko in bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi ni danaya kɔnɔ. Mali ka fara diɲɛ jamana tɔw kan o kɔni ye don ɲɛnamaya don min kɔni kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin min ye maramafɛnw yɛrɛ kɔni carili ye jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna ma ni o bɛ bɛn juillet kalo tile 10 yɛrɛ kɔni ma a yɛrɛ la k'a fɔ juillet kalo tile 10 tɛmɛnen min ye anw yɛrɛ ka jamana maaw ye o kɔni ye kunnafonidilaw wele walasa ka se ka barosigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ marifa yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ kan jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cakɛ bonaso min kɔni ka baara ɲɛsinnen don marifaw yɛrɛ kɔni dɔdɔli yɛrɛ kan anw yɛrɛ ka jamana kɔni kɔnɔna na ni o ye secrétariat permanent de la lutte contre la prolification des armes légères maaw ye a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ka taa san 2022 ka na kuncɛ san 2023 la k'u ka baaraw kɔnɔna na u tɛgɛ sera ka da marifa 3,300 n'a kisɛw de kɔni kan. Abdou Watara ale ye ɲininiw k'a kan an ka jɛ ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ n'olu ka baara ye ka se ka marifaw fara ɲɔgɔn kan marifa misɛnnin minnu bɛ yaala jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔ olu ka sigi dɔ senfɛ dantigɛli kɛra ka sanga ni a ko waleyaw ye ka sababu kɛ kɔlɔlɔ caman bɛ a la min bɛ ɲɛsin adamadenw ma n'i y'a koɲɛw ta k'u lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sigidaw la. San 2022 ka se san 2023 san ma cɛsiri kɛra min ye nin marifa ninnu ye ani a marifa kisɛw a 3,000 ani 300 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko o de sɔrɔla ka minɛ marabolo la dɔ bɛ wele ko tafasirika dɔ yɛrɛ bɛ wele ko kemeni tambo n'o o bɛ kayi marabolo kɔnɔna la narakaw fɛ yen marifa 120 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko sɔrɔla ka minɛ o yɔrɔ kɔfɛlen in na o hakilina ninnu yɛrɛ sabatira ka sanga ni kunnafoni baro dɔ ye min ye an ka kiiribolo ye n'o ye tribunalu ye marifa 1978 marifa misɛnninw na olu kɔni sɔrɔla ka minɛ marifa maɲɔgɔnlaw n'a kisɛw o 30 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko o fana sɔrɔla ka minɛ. N'i ye nin jaabi ninnu ta k'o lajɛ a yira k'a fɔ Mali jamana ɲɛmaaw ka cɛsiri senfɛ a hakilinaw la sabatira walasa min ye kagana gɛlɛn walekɛbaw ye ale ni dantɛmɛ wale minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ caman ka se ka bɔ o waleya ninnu na. San o san a dɔgɔyalen marifa 3,000 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye nin bɔɲɔgɔnko la lieutenant colonel Adama Jara ale ye dantigɛli kɛ ka sanga ni o ko ye ko olu bɛ sɔrɔ ka minɛ wa u bɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni bayɛlɛma walasa a kɔlɔlɔ kana se jamana kɔnɔdenw ma. Nin ko ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ i n'a fɔ sɛbɛnfura b'a ɲɛfɔ cogoya minnu na u ko an ka jamana yɔrɔ minnu bɛ yen ni dantɛmɛ wale bɛ kɛ walima ni basigibaliya sabatilen n'u ye kosɛbɛ maaw bɛ ni marifa ninnu ta ka bɛnkanni wale ta ka ɲɛsin maaw ma min ye dantɛmɛ wale caman ye hali bɛnkanni u bɛ o waleya jugu ninnu ta ka maaw sɛgɛrɛ ka sanga ni maramafɛn ninnu ye. N'i y'a nafolo kasabi ta ka lajɛ euro wari la a bɛ taa jɔ 80,000 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la wa maa 100,000 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko san o san olu bɛ bɔnɛ u ni na lakanabaliya senfɛ ka sanga ni marifa koɲa ninnu ye. Kunnafoni baro in senfɛ ɲɛfɔli kɛra kɔlɔlɔ la kɔlɔlɔ minnu bɛ ɲɛsin adamadenw ma ani jamana yɛrɛ ma ka sanga ni marifa misɛnninw ye minnu bɛ maaw senkɔrɔ ale ni maa minnu bɛ n'olu bɛ a labaara kosɛbɛ. Jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na bi laɲini ye min ye hakilisigi ni basigi ka sabati jamana kɔnɔ wa o tɛ ɲɛ cogoya si la fo kunnafoni sanuman ka di maaw ma ka maaw ladɔnniya ani k'u bilasira walasa min ye sira ɲuman ye u ka se ka don maaw kɔrɔ o hakilina ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ a na kɛ sababu ye ka nɔgɔyaba don nin ko in na. Kunnafoni baro in a kuncɛtɔ la marifa minnu sɔrɔla ka minɛ olu bɛ jɛni cogoya minnu na
ale ni k'u bayɛlɛma walasa u kana se ka baara wɛrɛ kɛ cogoya minnu na. O dɔ yirala jama yɛrɛ la min kɛra nimisiwasa ye jamana kɔnɔdenw yɔrɔ. Ministriw ka ladala ɲɔgɔn ye o kɔni timena araba tɛmɛnen juillet kalo tile 12 san 2023 fanga jabara la kuluba kɛnɛ yɛrɛ denfaya o kun bɛ an yɛrɛ ka jamana kuntigi bolo colonel Asimi Goita min ye hakililankɔrɔw caman ye o taara nin kɛnɛ kɔfɔlen ka wa jɔyɔrɔkɔrɔw fana o kalifala maa dɔw la ale Kulubali ale bɛ ɲɛfɔli k'a ɲɛna. Mali ministre bi ladala lasigi min kɛ araba n'a bɛ kɛ camajɛ fanga ma ɲɛma colonel Asimi Goita ale ka yamaruya kɔnɔ jirala k'a fɔ araba tɛmɛlen n'u bɛnna juillet kalo tile 12 san 2023 o ladala lasigiw kɔni kɛla kuluba o senfɛ Mali ministre o ye sariya dɔw ta maa dɔ sugantila ka baara dɔw kɔni kalifa olu kɔni la ani fɛn min ye kunnafoniya dɔw olu kɔni ta la ka ɲɛsin Mali ministre ani malidenw bɛɛ lajɛlen kɔni de ma o de hukumu kɔnɔ Mali ministre min bɛ yen min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ duguba kɔnɔ soko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli kɔnɔma dugukolo ko ani fɛn ye Mali yɛrɛ dugukolo ani jamanadenw na se ka lafiya cogoya min de la olu bɛɛ la ka sinsinni bi se ka yiriwa cogoya min na ni u b'a wele ko ministre de l'urbanisme, de l'habitat, du domaine, de l'aménagement du territoire et de la population a jirala k'a fɔ ale ka yamaruya kɔni kɔnɔ na y'a jira k'a fɔ ko o ministre so ko ale kɔni bɛna fɛn ye dugukolo dɔ ka se ka o yɛlɛma ka di fɛn ye ministre so ma min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ Mali nafoloko bɛɛ lajɛlen ko ɲɛnabɔli ma n'u ye économie et des finances kɔni de a jirala k'a fɔ o dugukolo min bɛ n'a a bɛna di u ma titre foncier kɔni de don a numéro ye 25 ani 66 ye a jirala k'a fɔ ko dugukolo in yɛrɛ ko a kɔni bɛna di u kɔni ma Bamako kɔni de kɔnɔna na wa a jirala fana k'a fɔ a bɛna di Bamako o bɛ kɛ sababu ye ka se ka cakɛyɔrɔ dɔw kɔni de jɔ a kɔnɔ cakɛyɔrɔ minnu ni u bɛ kɛ sababu ye o bɛ yɔrɔ min wele ko direction générale des impôts olu bɛ se k'u ka baaraw kɔni kɛ a kɔnɔna na cogoya min de la a jirala k'a fɔ dugukolo min a bɛna di fɛn ye finance ministre so kɔni ma a fɛnsɛn fɛn ye ar 39 ani santiar 99 a jirala k'a fɔ a jɔli bɛ kɛ sababu kɔni ye direction générale des impôts maaw bɛ se ka l'impôt sɔrɔli ka se ka a nɔgɔya u bolo cogoya min na u ka baarakɛyɔrɔ ani ka baarakɛlaw fana bila u ka hakɛ kɔnɔ an'u ka minɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko a bɛ o bɛɛ lajɛlen kɔni de nɔgɔya u kɔni de ye o kɔfɛ sa fɛn ye Mali ministre o ye maa dɔ kɔni suganti ka se ka baara dɔ kɔni de kɔni kalifa olu kɔni na o de hukumu kɔnɔna sa ministre so min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ Mali nafoloko kɔni ɲɛnabɔli kɔni ma n'u ye économie et des finances kɔni de a jirala k'a fɔ maa min bɛ sa ni o ka baara bɛna ɲɛsin fɛn ye u bɛ min wele ko enquête à la cellule nationale de traitement des informations ka ɲininiw kɛ kunnafoniko la ani ka kunnafoniw kɔni k'u sɛnsɛn ka ɲɛ ka sɔrɔ ko u jɛnsɛn a jirala k'a fɔ maa min bɛna o baaraw kɔni kɛ o de monsieur Mohamed Doukara kɔni ye inspecteur des douanes kɔni de don wa a jirala fana k'a fɔ o ministre so kelen kɔni kɔnɔna na maa wɛrɛ kɔni ta la a jirala k'a fɔ fɛn ye o so kelen kɔni u b'a wele cellule nationale de traitement des informations financières a jirala k'a fɔ ko ale fana bɛna o baaraw kɔni kɛ fɛn ye sɔrɔ kunnafoniw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛsɛgɛ cogoya min na a jirala k'a fɔ maa wɛrɛ kɔni ta la ka bila o baara fana na ni o ye monsieur Yaya Traoré kɔni ale ye kiiri tigilamɔgɔ ye magistrat kɔni don o kɔfɛ fɛn ye kunnafoniya dɔw kɔni ta la ka ɲɛsin Mali ministre kɔni de ma ministre min bɛ yen n'u ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn ye farikolo ɲɛnajɛ ani malidenw yɛrɛ olu labɛnli Mali kanunu kɔni de la ni o b'a wele ko ministre de la jeunesse, de sport, chargé des instructions civiques et de la construction citoyenne ale kɔni ye Mali ministre ko kibaruya k'a jira k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen ni o kun bɛ farafinna dolanciba dɔ kɛnɛ kan n'u ye dolancila minnu bɛ yen n'u si ye san 25 ye o kɛnɛ kɔni de kan Maroc jamana kan a y'a jira k'a fɔ ko o kɔni ye wasa sɔrɔ nin kɛnɛ kɔni de kan wa a jirala k'a fɔ fɛn ye coupe min ni u b'a wele ko coupe d'Afrique des nations U23 a ka fɔ cogo la a y'a jira k'a fɔ ɲɔgɔn dan don dolantan la min kɔni bila la farafinna kɔnɔna na fɛn ye san 2011 san a jirala k'a fɔ Mali cɛden minnu kɔni yela nin kɛnɛ kɔni de kan ko o kɔni ye wasa kɔni sɔrɔ wa a jirala fana k'a fɔ nin dolanci kɛnɛ in ko a bɛ labɛn fɛn ye san 9 ni san 4 wa a jirala fana k'a fɔ maa fɔlɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛ ɲɛmaa minnu bɛ kuru maa minnu bɛ minnu bɛ kuru kelen 2 ani 3 i n'a fɔ maa min bɛ fɛn ye jojo ta ani maa min bɛ da o kan ani 3nan ko fɛn ye dolanciba min bɛ kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ n'u b'a wele ko Jeux olympiques ko olu maa 3 olu bɛ taa o kɛnɛ kɔni kan a ka fɔ cogo la a y'a jira k'a fɔ ko Mali ko ale kɔni kɛla maa 3nan kɔni de ye o bɛ médaille min kɔni de wele ko médaille bronze a jirala k'a fɔ ko Mali ko o kɔni ye o ta ko o de bɛ a fana yamaruya Mali ale kɔni ye a ka fɛn ye gafe kɔni sɔrɔ ani a ka sira kɔni sɔrɔ fɛn ye ka taa Jeux olympiques kɛnɛ kɔni kan san 2024 Faransi jamana kɔni kan o de hukumu kɔnɔna sa jamana ɲɛmaa a kɔni ye foliba ta ka ɲɛsin ni denmisɛnnin laka ninnu kɔni ma a dɔlancilaw ani maa bɛ minnu ye dɔlancila ninnu kɔni labɛn ka ɲɛ ni o y'u ka entraîneur kɔni ye a ye foli di u kɔni ma kosɛbɛ ka jira k'a fɔ o ye jamana kɔrɔta maliden bɛɛ lajɛlen bɛ waso ni o ye wa u ye waso kɛ ni Mali ye fan bɛɛ lajɛlen kɔni de fɛ wa min ye Mali ka yɛrɛya ko u y'a sankɔrɔta fan bɛɛ lajɛlen kɔni de fɛ wa
Mali bɛ ka yɛrɛya min fana kɔni sɔrɔ ko o y'a jira diɲɛ bɛɛ lajɛlen fana kɔni na k'a fɔ ko an bɛ o sira fana kɔni ka dolanta nasira kɔni de fɛ. O kɔfɛ sa minisiri min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko bɛɛ lajɛlen kɔni de ma. O minisiri ale fana kɔni ye kibaruya kɔni lase ka kɛ ni fiɲɛbana o ka kibaruyaw kɔni de ye. A y'a jira k'a fɔ ko fiɲɛbana a ma minɛta o kɔni dɔgɔyala ni jɔkun in na ka tɛmɛ jɔkun tɛmɛlen in kɔni de kan. O de la jamana ɲɛma ale kɔni ye fasoden bɛɛ lajɛlen kɔni de wele k'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka dɔgɔtɔrɔw ka ladilikanw ka se ka u batu yaasa fɛn min ye fiɲɛbana an na se ka a gɛn ka bɔ faso Mali kɔnɔ cogoya min na. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw la o laseli bɛ ka ɲɛ an balimamuso Aissata Mayiga fɛ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la u ka gouvernement ka kuma lasela Amadou Koulibaly ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko sanjiba mun nana u ka jamana kɔnɔ ka taa avril kalo tile fɔlɔ la ka na se juillet kalo tile 10 ma san 2023 a kɔni kɛra sababu ye ka maa 30 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni bɔnɛ a nin na. O maa minnu bɔnɛna u nin na a yirala k'a fɔ ko a dɔw bɛ sanji yɛrɛ taara ni minnu ye a dɔw fana bɛ bɔgɔnɔrɔkɔ n'a bɛ f'o ma ko éboulement de terrain o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka olu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u nin na. A yirala k'a fɔ ko ni sanji a nana ni kasara caman wɛrɛ ka fara o kan ni o dɔ ye ka ji yɛrɛ kɔni kɛ ka sirabaw datugu o ni ka maaw ka sow yɛrɛ kɔni fa ji la ka tila ka sira yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni tigɛ kogo dɔw karila wa ba yɛrɛ kɔni nana fa fo ka taa tiɲɛni kɛ maaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔw la o kɔni kɛra sababu ye maa caman wulila ka bɔ a sigiyɔrɔ yɛrɛ la. U ka jamana yɔrɔ min bɛ n'u b'a fɔ o ma ko Grand Bassam n'i y'a jateminɛ ji yɛrɛ kɔni yɛlɛli kojugu o kɛra sababu ye du 60 bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wulila ka bɔ o yɔrɔ la. N'i y'a jateminɛ o du ninnu bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn maa 225 bɔɲɔgɔnko de ma. Jɛnselege naani tɔnba min kɔni sigilen don kɔngɔ yɛrɛ kɛlɛli ma n'a bɛ f'o ma ko FAO ale kɔni a yira k'a fɔ ko san 2022 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko kɔngɔ kɔni bɛ maa hakɛ min na ko yɛrɛ kɔni sera ka damakɛɲɛ san kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko ga ko n'a ta bɛɛ ko cɛsiri kɔni kan ka bila sen kan hali sisan nɔ walasa kɔngɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɛn ni san 2030 wagatiw yɛrɛ kɔni. U y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ ko mun bɛ na ni kɔngɔ yɛrɛ kɔni ko o ye kɛlɛw ye gɛlɛyaw nafolo sɔrɔ siraw fɛ o ni wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw ko n'i y'a jateminɛ farafinna yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kabi san 40 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna la ni ja kɔngɔ de kɔni juguyara kosɛbɛ wa u y'a yira k'a fɔ ko maa 23 bɔɲɔgɔnko ja kɔngɔ jugu o yɛrɛ kɔni ɲɛsinen bɛ olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Somali Kenya fo ka taa se Ethiopie jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Sud-Afrique jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye camion 20 bɔɲɔgɔnko ye maaw yɛrɛ kɔni tasuma bila o la hali n'o y'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni bɛ sen na walasa ka se k'a dɔn maa suguya minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin baara in kɛ. U ka polisiw ka minisiri maa ɲɛma ni o ye Beki Sele ale kɔni a yira k'a fɔ ko maa dɔw n'u suguya ma dɔn fɔlɔ ko olu yɛrɛ kɔni ye camion 4 bɔɲɔgɔnko de kɔni jeni. A y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni tɛ gansan ye ko n'i y'a jateminɛ ko maa de kɔni bɛ nin ko in kɔfɛ ka se ka nin waleya jugu in yɛrɛ bila sen kan cogoya min na. Ni dun ye Sud-Afrique jamana yɛrɛ kɔni jateminɛ 100 sara la mina 80 bɔɲɔgɔnko o de kɔni bɛ tɛmɛ camion kɔni fɛ ni ka taa Jɛnselege naani yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Fɛn min u ka jamana ɲɛma ye Cyril Ramaphosa ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko a jɔrɔlen don nin waleya jugu in yɛrɛ kɔni bɛna kɔlɔlɔ min lase u ka jamana sɔrɔ sira yɛrɛ kɔni ma ko n'i y'a jateminɛ ko a kɔni dabɔlen don a kama de walasa ka se ka gɛlɛya don Sud-Afrique jamana ka sɔrɔ siraw yɛrɛ kɔni fanfɛla la. An bɛ don min na i n'a fɔ bi Sud-Afrique jamana kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni bɛ sen na walasa ka se ka tɛgɛ da maaw kan maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin waleya jugu in na. Tunisie jamana kɔnɔna la u ka baɲumankɛkulu min n'a bɛ fɔ a ma ko Croissant Rouge ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni ye dɛmɛ don o maa 600 bɔɲɔgɔnko de ma tuma min na Tunisienw yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen ninnu gɛn ka t'u fili Tunisie ni Libye yɛrɛ kɔni frontière la kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛncɛnfugo yɛrɛ sanfɛla kɔni na mankan de kɔni nana wuli dugumasira maaw yɛrɛ kɔni fɛ o ni Tunisikaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu dɔ la u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Sfax o kɔni kɔnɔna la Tunisien dɔw yɛrɛ kɔni nana bɔnɛ a nin na o de kɔni kɛra sababu ye ni duguladenw yɛrɛ kɔni dimina ka farafin ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ u da la. Sfax sigibagaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin tagamaden ninnu dugumasira fɛ k'u kɔni tɛ ɲuman foyi la olu ka dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko suɲɛni o ni waleya cɛjugu caman ko u bɛ o yɛrɛ de kɔni na olu kɔni fɛ yen. Croissant Rouge maaw olu y'a yira k'a fɔ ko u kɔni ye dɛmɛ don ni maa kofɔlen ninnu ma k'u bɛ yɔrɔ minnu na o de ye Medeni ni Tatawin o ni Bergendan na ko labɛn tɔw bɛ ka sabati ni Jɛnselege naani maaw ka dɛmɛ ye walasa ni maa kofɔlen ninnu yɛrɛ bɛ se ka bisimila yɔrɔ dɔ kɔni sɔrɔ cogoya min na. Tunisie jamana kɔnɔna la waleya cɛjugu o kɔni taara ka ɲɛsin
ɲɛsin farafinw ma. Kuma min na u ka jamana ɲɛma Kayi Said ale kɔni a yira k'a fɔ ko tagamaden ninnu bɛ ka na gɛlɛya don u ka jamana kɔnɔna la k'a kɔni kɛra sababu ye ka fagali waleyaw caya ko wa ko ni u ma u cɛsiri ko farafinw yɛrɛ kɔni laban na caya Tunisie ka tɛmɛ olu arabu ma jɛmanw yɛrɛ kɔni kan. Nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan ka se ka laseli k'aw ye. An b'an filɛbaga mandu fo sanga ni waati Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Nka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Bamako sigida 5nan Kimi bɛ yen nɔ ni o ye Kalabankura ye. An bɛ Kalabankura ka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. Sini ni Ala ma basi kɛ aw ni Aissata Touré bɛna to ɲɔgɔn bolo walasa ka se ka don kibaru lase aw ma. Aw ka mɛn waati wɛrɛ, n'Ala sɔnna ma.